an bɛ belebeleba in fo an kanubagaba Jawoyi Jaabi ka foyer bɛɛ lajɛlen fo maraka minnu bɛ yen fɛn fɛn bɛ yen k'u fo ka barika Jawoyi maraka kɛ faama i ko foli bɛ yan n b'i fo k'i ka denbaya fo tant que an bɛ taa Jawoyi an bɛ se n'an ma se kɔni an bɛ sa sira la o fila dɔrɔn don El Hadji Cheikh Oumar Dia pharmacie deuxième pont propriétaire PDG i ka foli bɛ yan k'i fo kunu k'i fo bi sini bɛ Ala bolo ka pharmacie personnel bɛɛ lajɛlen fo président i yɛrɛ ka foli belebeleba bɛ yan i bɛ na i bɛ nin kɛ dɔrɔmɛ tɛ d'i ma i yɛrɛ de b'i ka wari bɔ k'i ka forfait kɛ pour malidenw bɛ se k'a ye kɔ kan an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn papa de bolo bɛ nɛgɛ karafe juru la an fa Adama Jara i bonya bɛ kɛnɛ kan PDG Lansana Traoré i bonya bɛ kɛnɛ la Ala ka nuhu ni maaw ka nuhu le défenseur des femmes i bonya bɛ kɛnɛ kan Ladi Keita an da ka wuliteri i ka foli bɛ yan Kasim Nimaga commerçant import export Dabanani Bubula Terkɛ i ka foli bɛ yan Jawoyi Jaabi an bɛ se ka to nin cogoya la papa i bɛ sɔn jigi dɔɔni Docteur Cheikh Oumar Dia an bɛ nin dabiri in de kɔnɔ dɔrɔn komi an balimakɛ Kasokɛ n dɔgɔnin ɲuman ale b'a fɔ cogo min Mamadu Kasokɛ sori Kasokɛ tɛ dɛ Mamadu Kasokɛ an bɛ se ka to nin dabiri in kɔnɔ cogo di président n'i kumana a tɛ karisa fɛ n'i kumana karisa de komanda karisa komandaw ye mais aw Sogɛli banana ye a taara yɔrɔ jumɛn Lotanso Passer fɛn fɛn kɛra a la yen a ye kalo hakɛ min kɛ gouvernement de y'a wari bɛɛ sara a ka kan parce que a bɛ Mali gouvernement kunna Mamadu Fofana i ka foli bɛ yan n ka Kaborokɛ faama k'i fo ka ba Fofana fo n'o ma ɲɛ ni jamana y'o kɛ aw ka kan ka mun kɛ jamana ye kuma in bɛ yen de Jawoyi Gabriel Touré bɛ grève la Ponce bɛ grève la u bɛ min kɛ ka vidéoman dɔ wele ka wari d'u ma ou bien ka mɔgɔ dama dɔ wele olu ka taa ka fɔ foyi tɛ yan Asimi n b'i wele solennellement ni m'i sen don nin grève in na muso dɔ cɛ dɔ y'a muso ta taara Gabriel Touré la ko grève bɛ yen a taara Ponce ko grève bɛ yen yan'a ka se clinique la n'i bɔra est-ce que o hɛrɛ ye jamana ma ne y'a fɔ k'a fɔ n bɛ segin a la ministre dɛsɛra Asimi ministre bɔ yen location fila in directeur k'u bɛɛ bɔ yen n'u kumana réseau kan ko mɔgɔ ko aw yɛrɛ ta ye mɔgɔ ko ye o i t'a dɔn don min n'i fa banana ou bien i ba banana i y'a ta k'a da i kɔ la i taara n'i ma mɔgɔ sɔrɔ yen min b'a furakɛ i b'a dɔn o don de ko k'a da n kɛrɛfɛ mɔgɔ k'o man ɲi ka kalon tigɛ dɔrɔn Asimi ne bɛ de wele Sadio b'i wele Sogɛli dɛsɛra ministre de la santé dɛsɛra kalo kelen y'u mankan mɛn bi an dɔgɔnin Prince ka émission na maa tɛ kuma premier ministre tɛ kuma ministre de la santé tɛ kuma donc sisan a sera Asimi e de ma i ka responsabilité ya ta minnu bɛ grève la i k'u wele mun de bɛ yen fantandenw de bɛ taa furakɛ dɛsɛbagatɔdenw de bɛ taa boloni surunundenw de bɛ taa furakɛ Sogɛli banana a tun bɛ Passer de la bɛɛ bɔra a kalama o a dɔrɔmɛ kelen ma b'a poche la jamana de y'a wari bɛɛ bɔ a ka kan parce que a bɛ jamana premier ministre ya la minnu t'o la dun u man kan ka furakɛ wa grève man kan kuma man kan ka sigi wa kɛlɛ bɛ yɔrɔ min i b'a dɔn wa Gabriel Touré ni Ponce bɛ syndicat min bɛ yen u t'a fɛ k'o de reconnu ministre t'a fɛ ka kuma u fɛ ko parce que syndicat wɛrɛw bɛ yen nin bɛ jamana bɛɛ la u bɛ syndicat dɔw ta dɔrɔn k'olu la maa dɔ fanga la dɔw b'a fɔ tɔ ninnu ma ko mɔgɔ t'u kɔ grève sibilen bɛ Ponce a sibilen bɛ Gabriel Touré la ne yɛrɛ tiriban kɛ n kun na ka taa grève sibilen bɛ Ponce a sibilen bɛ Gabriel Touré la Asimi ni maa o maa f'i ye u bɛ kan k'i nɛgɛn de i kɔlɔsi dɛ i ka di maaw ye mais i fa banana i ba banana i muso banana i den banana Ladi Keita k'i ka taa n'o ye k'olu ma se ka furakɛ o ka laban saya la i tɛ ko fanga fɛ fo ka dunan wuli Sadio wuli k'i jɔ
parce que an tɛ kuma sogɛl ye o, an b'a dɔn sogɛl bɛ yen ten dɔrɔn fanga de ka di a tɛ se ka foyi ɲɛ bi wallahi juguya tɛ dɛ. ne y'a fɔ aw ye ne mago tɛ sogɛl la, n mago t'a ka tasada la, n mago tɛ k'a fɔ k'a ka fɛn di yan, mais n b'a dɔn n bɛ kuma ni ala cɛ sini lahara ala bɛ ɲininka a la. sogɛl dɛsɛra et puis a man kɔrɔ ne yɛrɛ, an bɛɛ san kelen. n'a bɔra bi ne tɛ kuma a fɛ, n'a y'a kɛ k'a ɲɛ ne kɛra ka jeli ye yan, mais bi a dɛsɛra. Asimi k'i ka restaurant i k'a bɔ yen, i ka ministre de la santé bɔ yen. ko maréchal général ko tɛ maa min t'a ta fɔ tɛ ne yɛrɛ, parce que ne tɛ maa ka tasada minɛ, ne bɛ n fa de ka tasada minɛ. ni maa min kumana o bɛ wari d'o ma, o bɛ bɔ réseau kan o bɛ maaw neni, ka cɛkɔrɔba don a tɛ fɛn kalama, kalon don, o bɛ taa maanin dɔw yira da la, grève ma su, nin bɛɛ kalon. Asimi ne b'a fɛ i k'i yɛrɛ ka mobili ta sini ou bien talata, coup de poing i ka taa kɛ, i ka taa Gabriel Touré lajɛ ou bien Ponzé Sadio aw ka taa lajɛ, aw bɛ réalité u bɛ min fɔla aw ye wallahi kalon don, wallahi tiɲɛ tɛ. Jimɛ Kante bɔra ka kuma dɔw fɔ, n'i y'a mɛn i kunkolo bɛ dimi quoi. n'aw banana jamana b'aw furakɛ, awɔ, mais ni anw banana jɔn b'an furakɛ? An yɛrɛ, an dɛsɛra k'o de sɔrɔ. ni maaw tɛ tɔn ɲɛfɔ aw ye ne b'a fɔ aw ye, sogɛl ne t'i ka tasada daminɛ, awɔ an tɛ Hasimi yɛrɛ ka tasada daminɛ, mais n bɛ kuma la parce que bi Hasimi ka d'an ye, mais i kɔlɔsi dɛ. ni mɔgɔ kelen ninnu de ni i bɛ k'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, u labanna ka i bɛ k'a janfa tile gangan, i bɛ k'a gɛn ka bɔ gouvernement na, u tilala ka n'u yɛrɛ kɛ maakura y'an ɲɛna, an ni Ismaël Samake an tugura o kɔ, an b'o kalama o, an b'o kalama dɛ. sogɛl ye Hasimi ka fɛn, i bɛ ka gouvernement kɛ, a tɛ ka gouvernement kɛ. an bɛ mɔgɔ caman dɔn, maa caman bɛ kuma u tɛ se ka kuma u ɲɛna o. mɔgɔ bɛ sara dɔngɔnɔ dugu la tuma min mɔgɔ 12 e bɛ don avion kɔnɔ k'e bɛ taa Qatar, mun bɛ Qatar de la ka dɔrɔmɛ di Mali ma. bɛɛ b'a dɔn ko Qatar bɛ djihadistes de soutenir dugu ma, bɛɛ b'o kalama. ko pays ma dɔ émergent pays min na an ka garibu palan b'an bolo, o wagati la maaw bɛ sa, a bɛ fɔ k'e ka taa an sɔngo e tɛ se ka taa, a bɛ fɔ k'i ka taa dugu in na e ko k'e ma se ka taa, o wagati kelen na armée de bɛ kan ka buruja dɔrɔn. armée k'u bɛ yɛlɛ en puissance, u ye kalon tigɛ, u ye minɛnw san, wa n ko mais aw bɛ ɲinɛ min kɔ a bɛ taa n'o dɛsɛra, sinon armée bɛ se ka taa, armée bɛ yen, armée bɛ tɛsɛlɛ, armée bɛ dugu bɛɛ la. a ma sɔn ka taa parce que a ni de ka d'a ye, a t'a fɛ ka taa sisan o, 75,000 i b'o ta kalo o kalo, jɔn b'a fɛ ka bɔ o kɔrɔ. kuma in bɛɛ ye nin de, sinon fanga foyi tɛ sogɛl bolo bi, M5 mɔgɔ fanga foyi t'a bolo bi, bilahi cɛ 5 in de ta ye jamana ye bi, ala de y'a d'u. président bɛ jɔrɔ u bɛ min fɔ ne mago b'o la, u ka fɛn bɛɛ fɔ n ye, fo ne ka sɔrɔ n tɛ tiɲɛ yɛrɛ fɔ la. Bugula ka kuma ka ca, Bugula ye ɲɛngo ye, a bɛ sogɛl kɔ, sogɛl bɛ ne balo wa? ne t'a dɔn sogɛl ka da ye min ye yɛrɛ. an ko de a ka bɔ ka kuma, gɛlɛya de bɛ maliyɛnw kan, sunkalo bɛ kan ka sa, sunkalo bɛ n'a jɔ le 23 à peu près, e ni ala cɛ solution ɲuman bɛ yen, a tɛ yen. malo da ka gɛlɛn, sukaro da ka gɛlɛn, sɔ da ka gɛlɛn, foyi an tɛ se ka foyi san. i bɛ o mɔgɔ kelenw de fana u b'a fɔ non nin cɛ in a bɛ kan ka tugu u kɔ, ka tugu u kɔ mun na? an bɛ tiɲɛ fɔ, hali sini n'a bɛ jamana in kunna an b'a f'a ye, hali sini n'a bɔra yen a tun bɛ yen jɔn bɛ fɛn f'a ye? fɛn ma fɔ Bubu ye yan, bi an bɛ fɛn fɔ Bubu Sise ye yan, dɔ ma fɔ Bube ye yan, bi an bɛ dɔ f'a ye yan. tant que a bɛ k'an ka dɔgɔ de nɔɔni, sukaro ma dɛgɛ in bɔ, nɔnɔ ma bɔ, an b'a fɔ piyan. e da ye kuma de ye wa neni, i tɛ se ka dunan wuli, i tɛ se ka foyi kɛ. n'i sɛgɛnna i b'i makun parce que ne ka trajectoire o mɔgɔ tɛ Mali kɔnɔ min bɛ se ka ne b'o kan. hali sogɛl b'o dɔn parce que a ye n dɔn kɛlɛ in kɔnɔ. a bɛ minnu bɛ wele k'u d'a ma ou bien ka fɛn d'u ma u b'a dɔn o tɛ ne ye. an bɛ kuma maliden ɲumanw de tɔgɔ la. grève a ye grève ban, a ye Gabriel Touré ani Ponzé grève, o juguya bɛ yɔrɔ jumɛn? sunkalo bɛ nalen a ye dɔ bɔ malo la, ka dɔ bɔ sukaro la, ka dɔ bɔ tulu la, o gɛlɛya o ɲɛgoya bɛ min? bon u bɛ mɔgɔw nɛgɛ ɲini de, a b'a nɔfɛ. vidéoman minnu bɛ san ne tɛ dɛ, wari bɛ di vidéoman minnu ma k'u ka majamu kɛ ka jeliya ni fɛn, c'est pas moi o mɔgɔ tɛ Mali la min bɛ se ka ne san.
ne malien fama be ka wari haram fo ka ne sa hazmi ga warte do ngono shogal te gouvernement ma clinti ko ne de la katika so mais tien en ba fo tant malien ngoni jigibe na ka wallahi ba fo bi nta do ya de mais ba fo ça va pas président de bora ga fo c'est ça mu ke ga de muso nu ka ta na yota ponje ko yembe grebula kala kana Gabriel Touré la ko yembe grebula atara clinique le yana kasi muso bana est-ce que kadi jamana ko ni kuma na réseau bebe ko avec ma chiete ko we ai to ai ndege ibe kala yo au kono kambe so ni ga asimila no ambe tie fo asimi na kada kambe na kada min kada kake na ma nami nunu ba krefe ube na bele minu bena kwa ni sorra si sadu ayo kolosi ada malien mainde wallahi malien betere malien do mai minu be jiliya la au krabela la keta ka association bidon créé au krabela la beta wallahi ba unege nadi au kanga bulu di nimma yere bi jamana in kono ni nere bubula dalemba la o yere wuludi utaw janfa utise janfa la utenyeto jamana koto suna to taima bola wulu bola kata kusi baji la wulu kukala nyigina kisete jabala hani ni bado ni seka kechugo di madam ne ba madam yayi wolo gem yayi job kafanga ni bi kukana bon kini biye be nati ulu kana tuku kapokolu be asimi be kuba dere eni ala cheni medo hakili mama ene kana bon ne te ko fe fo ka duna wuli bo laji ke ta ne be sisa Sheikh Marjani ne be adema sere nunu ni fe nunu le fleye sisa so razu be kan guma jamo anyebula arati tala no anyebula be kan hasimi deme kunun doro Ismaïl kunun doro nous n'avons que les bafouilles en traité de tout. Biolu de place ni grave. Nous comme on a phrase que les va donner un chocal qui discours là mais asimi trop fois mais ni chien boulot là. Mais asimi mi gars faut na ka doke sa mau ke ta. Obise ka fa mabo ka tara na tunji na ka ta kuma bafouille. Kabro la ka bilan zéro. De pas na jamana yukuna wallahi. Chocal ka bilan négatif. Aka docteur ala yoro na kloba la klidula ko bula nteri do nkanu bagabado ko nkoroketu sanga patron ala nya fona bi ci ka patron ma ko ma docteur koni ale ma ke docteur har na docteur informatique mais koni docteur de médecine otma ala nya fona ba be ka question poser ko otma ponje ni Gabriel Touré be grebu mina ko kala ma ne dogoni to fi ka patron ka solution solo ko rekere ponjeta pasenya la mebi radio la kora tere oui sénégalais signema mimbo de futeni koko de la si de ce que makle harama de bebe kangam tono makle non fa eni alache wi jamana eni alache makangi makuni ni kumana ubani nakada FM be fo ne ka papa katala ne ke réseau ka FM be fo wallahi nga fuita foni ka to kumani alache non goy tebe politicien non bedo ya ni femme blanye non belle guru la ya mandia femme me gouvernement ngabe hasimi niru colonel non wallahi aye sogeli ministre de la communication aye sogeli ministre du commerce ya o atila o sogel kelende aye munge odu hasimi kam mandia de gouvernement o ni la ni mama be kuma telela le libérateur Hasimi Goïta ay kuma sabafanye malideunga fa malideunga lafia esa anfara an lafiara ay fara hasimila hasimiye mali bede Afrique bede ta sado bi interpellé wallahi nyeni fo boatle la mafa ne ya fo ben ya ko nga gouvernement ko titu so wel ko titu ko ben titu ko parce que politicien oui min kana nya yo M5 mo ya oui min kana wo nyogon soro ne la ha jawe ka maula mo mau ka sahari sini nyudin kelemata dulu ma ku deme kanga klaka to o ma meta mu fo ala sini ameta mu de fu kutigi sini
maaw ka danna u ka tugu an kɔ maaw ka sa hali sini olu bɛ gouvernement na san 2 san 3 foyi ma ɲɛnabɔ an ye buwa gɛn ni fɛn fɛn a bɛɛ bɛ yen n'a bɔra sɔrɔdasi kunda a bɛɛ de bɛ yen foyi ma yɛlɛma an ka mako ka mun na k'e ɲɛda ɲɛda tɛ ɲɛ ci ne bɛ n ta fɔ n ta fɔ dɛ n tɛ fanga ɲini n mako tɛ ka faama ye n mako tɛ ka faama ka tasa daminɛ n mako tɛ ka kɛ naami ye mɛ n ta ye n ka jamana ye n b'a fɔ min ma ɲi Sadio l'homme intègre digne Hasimi cɛ dasima min y'an ka kɛ faama Modibo Kone n dɔgɔnin fɛn a tɔgɔ Jaw ne dɔgɔnin de ye Jaw ye Jaw tun bɛ na ne dɔgɔnin dɔ nɔfɛ quartier Mali la kabini a sigira a y'a ɲininka n'an ye taara a tɛgɛ minɛ Wage parce que jamana ye Ala y'a dan o de ma ne tɛ politicien a lajɛ kɛ k'a fɔ gouvernement bɛɛ ma nin gouvernement ka kan ka ci de ka renouveler walahi ministre du commerce don o don a bɛ kuma mun ɲɛnabɔra ministre de l'énergie courant tigɛ daminɛna mun ɲɛnabɔra u ko ko san na ko machine de ma na c'est-à-dire kalon n'i ye kalon dilan dɔrɔn tiɲɛ bɛ n'a ka gɛn ka bɔ yen a ɲɛnabɔra courant tigɛ ma daminɛ tugun bon sisan ne b'a fɛ ka ɲininka ministre des affaires étrangères ministre de l'enseignement n'o ye fɛn ye an balimamuso madame Didiou hari Jara e ni ka di Jara bɛ taa mobili la ka taa Bangas ka taa Koro ka taa Bandiagara mobili la hari o don na o bɔra yen fɛ e tɛ taa yɔrɔ la ko gouverneur de ko e kana taa o nka e yɛrɛ bɛ gouvernement kɔfɛ ou bien gouverneur de b'e kɔfɛ ne dɔgɔnin Ala ye ne fana y'i ci ka patron ma ko Gabriel Touré ni Ponge bɛ grève min na k'o tuma a t'a kalama wa e yɛrɛ t'a kalama wa e tɛ se k'a fɔ i ka patron ye k'a ka solution sɔrɔ wa Ala ye n bɛ d'i ma en tant que docteur ne fana y'i ci a ma kuma mugu dama dama an b'o de mɛn don o don Asimi y'a don tan Asimi y'a bɔ tan a ye fara waliden na ale y'a tile kɛ a y'a kɛ aw yɛrɛ ka dɔ kɛ an fana k'o lakali o de tɛ sa a ma f'i ye ko élection bɛ kɛ le 23 ne ma f'i n ka tigɛ a kɛra a tɛ kɛ o n'u ma ɲɛ Sogɛl ma a tɛ foyi kɛ walahi parce que fɛn in ka di de u ye le 23 a taara CNT ɲɛkɔrɔ yan bi an k'an ka ninnu sari fo Abra bɛ sigi o ko ka disi o a taara CNT ka programme kelen ɲuman kɛra e ka fɔ ne o bɛna fɔ non carte biométrique o ɲɛnabɔra maaw bɛ wuli ka taa minuit ka taa k'u bɛ carte ɲini u tɛ se k'a sɔrɔ a tɛ kɛ ka taa na hali yiri jukɔrɔlaw la i bɛ taa i b'i ka nina kɛ f'u bɛ sinɔgɔ policisɔn maaw de bɛ taa ka taa rang kɛ dɔw tɛ feere kɛ bitigitigiw u bɛ taa fo 10 heures 11 heures a bɛ se k'a ma se k'a tɛ kɛ k'a banna e ni Ala cɛ o ye hɛrɛ ye jamana ma u b'a fɛ ka Asimi ka fanga nɛgɛ ban na de an b'a dɔn Asimi ye min ye koyi an b'u dɔn le colonel la an b'u dɔn an ma d'u la mais an y'a dɔn u ye min kɛ nord la parce que ni min jɛra olu b'a fɔ an ye sinon ni politicien ninnu wa refondation jɔn fɔlɔ ka refondation bɔ Modibo Sidibe ani Zumana Sago olu fɔlɔ de y'a bɔ aw y'o tɔ k'o ta refondation papa ma kɛ Eji sigira a mun ɲɛnabɔra Eji yɛrɛ t'ale ta ye k'u y'a contenu bɛɛ bɔ a kɔnɔ mais n'u y'a bɔ a kɔnɔ ni tu n'es pas d'accord bɔ a la a tɛ bɔ u tilala ka min fɔ n ye a ka mɔgɔw ko non ko n'a bɔra u b'a fɛ a ka bɔ n'a bɔra vraiment jamana bɛ bala komi i b'a fɔ ale de nana ni Hasimi ye ou bien coup d'état in bɛ kɛ don min ale bɔra a kalama nin bɛɛ dɔrɔn k'i nɔrɔ fanga la u t'a fɛ ka bɔ a la M5 tendance Sogɛl vous avez échoué je le dis je le confirme n'i ye n jɔ aw ɲɛkɔrɔ n b'a fɔ aw échouera a maliyɛnw ye jigiya min da aw kan a ma fa danga min dara aw kan aw ma fa wallahi aw ma fa n'i ye kuranɛ de mais preuve bɛ n bolo balo ma jigin yanni ka taa Qatar i tɛ maaw wele sunkalo ye le 23 à peu près i tɛ maaw wele ka dɔ bɔ balo la i tɛ se o ko in bɛɛ bɛ Hasimi de bolo Hasimi ne bɛ min f'i ye i ni Sadio n'a ɲɛna aw de don n'a tiɲɛna aw de don n'a tiɲɛna aw bolo an tɛ Ala deli u bɛ tila k'a bɛɛ turu ta k'a da aw kun ko sɔrɔdasiw de don walahi an y'o ye yan o Buwa filɛ an ye kuma bɛɛ fɔ Buwa ye Buwa kelen ma tiɲɛni kɛ koyi a kelen ma kɛ dɛ hali sɔrɔdasi généraux dɔw bɛ yen olu b'a kɛ a la fili ninnu filɛ kaso la kalo 7 u tɛ juge
maa yɛrɛ t'a dɔn a bɛ laban cogo min kalo 8 kalo 9 maa yɛrɛ bɛ lɛtiri ci an ye jije o dɛsɛra ka jije o tuma an bɛ taa yɔrɔ jumɛn donc changement ye yɔrɔ jumɛn n'u ko ko n'u Goyita n'u ko changement bɛn a tɔgɔ n terimusoba min bɛ Sikɔrɔ de Kumba Dabo n'u ko changement ma aw b'u jalaki aw kɔni jalaki dɛ ko foyi ma changer plan changera olu fɛ yen dɛ doroki kura changer mobili kura b'u bolo u bɛ da climatiseur jukɔrɔ u bɛ salen barakɔrɔla dun u bɛ peku dun anw de bɛ Mali kɔrɔ denba kɔnɔ sinon olu bɛ kura kɔnɔ et puis a nɔrɔlen fanga in na ko wɛrɛ tɛ ko jago ye parce que a b'a dɔn ni ale bɔra premier o y'a ka carrière bannen hali président kura min bɛ na o t'a ta wallahi hali Asimi réélula maliyɛn ko Asimi ka kɛ président Asimi t'ale reconnu donc o de la a nɔrɔlen bɛ fanga in na a ka bilan négatif et puis an bɛ baga Sogɛli ma Sogɛli yɛrɛ tɛ aw sɔrɔdasiw yɛrɛ de don aw de don parce que n'a magara bi sa dɔ la bi bɛɛ a bɛ bɔ yen n'a magara Moribo Kone la bi bɛɛ a tɛ si yen u b'a nkalon ka bɔ yen ba n'aw magara aw ka mɔgɔ dɔ la aw m'o bɔ yen mais an bɛ baga Sogɛli ma ko in bɛɛ y'aw yɛrɛ de parce que a fɔra aw ye ko Sogɛli dɛsɛra o bɛɛ la aw kɛlen bɛ k'a maintenir an b'a dɔn aw b'a maintenir cogo min a ka gouvernement in dɛsɛra a ye gouvernement in ci aw k'a renouveler ko in bɛɛ y'aw yɛrɛ de an bɛ baga Sogɛli aw yɛrɛ de don parce que hali sini n'a ka d'aw ye n'aw ko Sogɛli ka taa a bɛ taa aw tɛ colonel in bila a nɔ la Mayiga a ka kumakan ka di a tɛ se ɲɛgɛnni na hali ni Sogɛli bɛ kuma n'i y'a ɲɛ da i yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ-pɛrɛ i yɛrɛ bɛ ko faamu quoi wallahi Asimi ko ta Asimi y'a bɔ ta Asimi y'a don pour a ka to yen n'o de tɛ Ala kana hɛrɛ di yan wallahi gouvernement bilan négatif 0 à la base u ye fɛn bɛɛ bɔ foyi ma kɛ baga an bɛ courant tigɛ kɔnɔ malo da ka gɛlɛn sukaro da ka gɛlɛn tulu da ka gɛlɛn sɔ da ka gɛlɛn tiga da ka gɛlɛn ne kumana Diko y'a fɔ n ko Diko kɔni a y'a janfa o taara misiri kɔnɔ Faransi taara o sisan a bɛ cogo di a ɲɛna an bɛ vraiment tɛmɛ ka fɔ fɛn fɛn bɛ fɔla jamana in na ni nkalon de tɛ fɔla Ala kana hɛrɛ di yan a dɛsɛra n b'a dɔn u bɛ fɛn bɛɛ fɔ n ye réseau kan o y'u kungo de ye k'u ka dɔ fɔ k'o t'a to n tɛ n da sago fɔ dɛ a dɛsɛra Asimi kan ka gouvernement ye reprendre wallahi maa caman bɛ gouvernement kɔnɔ u t'a ministre de l'environnement ye de y'a se di ma ɲama bɛ ɲini ka taa ni maaw ye Mamadu Fofana ne yɛrɛ tɛ foyi fɔ Sogɛli ma tugun ko in bɛ Asimi n'a ka mɔgɔw de parce que don o don n'a touchera o la a tɛ si yen o don an bɛ kan ka kuma k'a dɛsɛra o bɛɛ la a bɛ yen donc a ka d'aw yɛrɛ n'a ka d'a ye a b'aw bolo yen anw dan ye kuma de ye parce que an b'a dɔn kabini a sigira premier ministre la a don ye ne wele k'a tɛ se n dar'a la bi k'a tɛ se kuma dɔrɔn n'i y'a ka bilan bɔ baba a taara min fɔ Nations Unies na dɛ a taara min fɔ ɲana cɛ in Mayiga ye min fɔ colonel Mayiga ye min fɔ ale y'o fɔ a bɛ na don min bɔlɔn bɛɛ ma fa maa ma fɔ mɔgɔ ka bɔ mɔgɔ bɔra parce que a ye min fɔ o ka jugu Sogɛli ta ye et puis doctorat 2 de b'a bolo colonel Mayiga doctorat 2 wallahi doctorat 2 de b'a bolo an y'a fɔ ministre dɛsɛra ministre Jaminatu a dɛsɛra aw kan ka directeur 2 bɛɛ wuli ka bɔ yen Ponzi directeur Gabriel Touré directeur kalo 1 grève o tuma an bɛ taa yɔrɔ jumɛn n'an ka mɔgɔ banana an bɛ taa yen de koyi aw bɛ taa clinique la clinique se bɛ bɛɛ ye an b'o ye k'an ka makun ni wulila dɔrɔn u bɛ réseau maniw na wuli kalon don bugula min fɔ a filɛ mɔgɔ aw bɛ taa an ma dege o la ko buwa tun b'o kan na n'an ka mɔgɔ ye 100 u b'a kɛ 50 ye ko jama ma bɔ a labanna cogo di an t'a fɛ foyi ka Asimi sɔrɔ a n'a ka cɛdenw politicien ale de b'a fɔ bi ku a b'a fɔ ca o ma fɛn bɛɛ bɔ sɔrɔdasi ninnu ma yan'o kana fanga la président ye ɲinɛ o kɔ an ma ɲinɛ o kɔ o bi u tɛ ka ngunba ma balima donc poste da kɛlɛ de t'u n'u jamana ko tɛ ne de kɛlɛ kɛ n k'a man kɛnɛ n k'u k'a bila a kana a n'a ni sisan a ka ca kalo 1 a ma foyi kɛ changement ma don gouvernement kɔnɔ gouvernement yɛrɛ a tɛ se ka foyi kɛ gouvernement in kɔnɔ f'a ka diya cɛ dasima ye miyanka kɛ ne ko n ko ɲinan bɛ diya kojugu miyanka kɛ tɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ u b'ale bila ka taa n'a tɛ avion kɔnɔ a bɛ taa FESPACO la n'a tɛ u bɛ taa Qatar n'a tɛ Qatar a bɛ taa yen fɛ
k'a ka taa yen fɛ k'a tɛ taa Fadugu la ko gouverneur de ko o ye kuma min fɔ k'ale t'o fɔ a fɔ kɛ gouverneur ma foyi f'i ye a bɛ sɔrɔ a y'a f'i ye dɔrɔn insécurité de bɛ yen awɔ minnu bɛ yen dun jara tɛ kan ka taa Bandiagara c'est plus pire ka tɛmɛ yen kan a tɛ taa o don o don kuma fɛn saba de fɔra la souveraineté nationale n ko souveraineté in bɛ min e ka dɔn dans so mɔgɔw dɛsɛra k'u yɛrɛ furakɛ o e bɛ n'i jɔ ko souveraineté nin bɛɛ ka mɔgɔw la sinɔgɔ gouvernement in dɛsɛra message très clair maréchal général a ye gouvernement ci Asimi Sadio gouvernement a y'a ci aw ka kura dilan wallahi sawaba ne t'aw nɛgɛnna dɛ parce que hali n'aw ye ne bila yen ne t'a fɛ n'a ye wari di ne ma n y'a haramu aw ka wari ni n y'a dun sans prêt k'an kun ci aw bɛɛ Asimi o maa n'a ye hali essence bɔn ni n y'a minɛ ni n donna mobili kɔnɔ tasuma ka minɛ na n mago t'a kɔ foyi la mais n b'a fɛ aw ka réussir parce que Asimi an famara k'i ɲɔgɔn ye Sadio an famara k'i ɲɔgɔn ye mais politicien ninnu n'a bɔra Modibo Sidibe ni Umaru Mariko ni jɔn yɛrɛ la ani Zumana kabako Zumana Sako ne bɛ tugu ma ninnu ala jɛ kunun dɔrɔn an bɛ an tɛ a banna kɛ Sogɛl de tun bɛ ministère de la communication la an bɛ an tɛ a banna ale de tun bɛ IBK ka gouvernement na a bɛ kan k'a ma ye sisan o kana dɔrɔn tile gangan dɔrɔn k'o taara Nations Unies na ka taa kuma b'a fɔ k'an kana kuma kɔngɔ banna minɔgɔ banna an tɛ kan ka furakɛ an ka don kɛnso la k'an ka tugu Sogɛl kɔ ten mun na ou bien Asimi an k'i balima ka sɔrɔ ça va pas non an t'o kɛ dɛ maréchal général an t'o kɛ ka so tɛ dɛ a ye taa ni ye Tawudeni n bɛ n tɔ ye ka n terikɛ Musa Gino fo magistrat n terikɛ ba don k'a fo ka Ture fo Ture yɛrɛ sumayara sisan dɛ komi Bandeni fana dɔgɔyara mais Ture kana dabila dɛ n ka cɛ faut continuer la faut continuer hali ni ne yɛrɛ filila n bɛna i ka n'o wo la ne tɛ mɔgɔ nɛni tɛ mɔgɔ dɔgɔya mais n'i ye tiɲɛ ye n b'o fɔ je suis prêt d'aller en prison e yɛrɛ k'a lajɛ ka taa maaw ka yɔrɔ ci journée aéroportière la u sera Kidalibugu k'o jɔ et puis ka kuma président yanni n ka na n bɛna ɲina fo n k'o fɔ kuma min bɛ sen na Jawoyi ala kana gouvernement ci a la dɛ ala kana aw ci a la dɛ Sadio ani Asimi ani Modibo ala kana aw ci a la ko ka laïcité bɔ constitution kɔnɔ n'aw y'a kɛ don o don aw b'a fɔ ni tun y'a dɔn minoritéw ka wuli dɔrɔn ka na ko b'a imposer Mali constitution b'a bɛɛ la laïque hali Modibo ka première constitution a b'a la le Mali est indivisible pays laïque Musa ta a b'a kɔnɔ 92 ta a b'a kɔnɔ aw bɛna bi ko k'a b'a kɔnɔ aw pourquoi n'aw ye ninnu lamɛn mais an jigi sigilen don tant que Makiba bɛ yen tant que Suala Baya bɛ yen tant que Basan den ni Ba Mada ni den Serifu Usumani Mada ni bɛ yen an b'a dɔn u tɛ se ka sɔrɔdasiw nɛgɛ k'u don erreur kɔnɔ et laïcité ye kojugu de ya e k'i ta kɛ ne kan ta kɛ an si kana kari don dan o c'est-à-dire u ɲɛ bɛ sɔrɔ u y'a ye sɔrɔdasiw ɲɛ la quoi walahi ka laïcité bɔ constitution kɔnɔ mun na ni ko a ye boli sɔn na a tɔ k'a ka boli sɔn e tɛ Ala ye arjana t'e bolo jahanama t'i bolo ni ko a ye silamɛ an si ma ta ka na an b'an ta la chrétienw bɛ yen u tɛ kuma u tɛ se mɔgɔ ma aw ko n'o ko k'o bɔ yen ko ka Mali kɛ b'a dɔn république islamique ou bien ko k'a sɛbɛn ko islamique de ka ca o tɛ kɛ a bɛ to laïcité in de la a bɛ to o de la o kana aw nɛgɛ dɛ n'aw y'a b'a kɔnɔ don o don walahi u bɛ jamana in ci yan aw kana b'a kɔnɔ n'a ka di u ka kuma bɛɛ fɔ ne mago tɛ maa si la n bɛ n ta de fɔ laïcité tɛ bɔ constitution kɔnɔ u kana aw nɛgɛ dɛ k'a bɔ o kɔnɔ kari Mali ye Mali ye laïcité de b'an ka constitution bɛɛ bi sɔrɔdasiw bɛ na aw b'a ko k'o bɔ o kɔnɔ k'a bɔ a kɔnɔ aw ye jɔn ye a tɛ bɔ a kɔnɔ a bɛ to a kɔnɔ n bɛ kuma laban ni min ye président u k'u hakili to u yɛrɛ la jamana in ma ɲi dɛ jamana in ma ɲi dɛ u k'u kɔlɔsi jamana in ma ɲi n b'i kɔ tuma dɔ la n'i taara wula kɔnɔ n'i ma maaw ye i b'i yɛrɛ ye Jawoyi k'i terikɛ maréchal général ko laïcité tɛ bɔ constitution kɔnɔ a tɛ b'a kɔnɔ bi a tɛ b'a kɔnɔ sini et puis n'u ko a b'a kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ Asimi kɛlɛ maa si ta tɛ jamana ye silamɛya bɛ na tuma min Mali la yan ko y'a sɔrɔ bolitigiw de bɛ yan o tuma olu ta tɛ Mali la
jɔn ye Bamakɔ sigi Ɲarela ka Ɲarew tɛ yan jo tun tɛ sɔn yan donc sisan olu tɛ Mali fɛ yan chrétiens tɛ maliyɛn nɔ yan donc a ka kɛ république islamique de hali Iran chrétien bɛ Iran hali Iran bɛ yen jamana si tɛ dunan kɔnɔ ko chrétien tɛ hali Maka bɛ yen hali n'u m'a yira a bɛ yen n'aw ye min fɔ k'o bɛ kɛ aw ni jɔn bɛnn'o la an tɛ kɛlɛ kɛ nin na yɛrɛ parce que an b'a dɔn belebele saba bɛ yen an dalen don olu la Serifu Usumani Madani ni Hayidara Basan den toujours kabiri nin mana ale ko le pays est laïque a b'o de soutenir Macky ba bɛ yen général Suala Baya bɛ yen Banjugu bɛ yen laïcité tɛ bɔ constitution kɔnɔ ko maréchal ko ten donc président ni de tun bɛ n bolo ka kuma fɔ jamana ye Ala ka basigi i kana jɔrɔ n'a ka d'u ka fɛn bɛɛ fɔ ne ka papa ka t'a la u tɛ n balo u se ka n balo kana kuma u tɛ se ka foyi kɛ ne la ni ne bɛ kuma n yɛrɛ de Ala kana tigɛ ne bɛ kuma mɔgɔ minnu tɔɲɔnen don n bɛ kuma fantanw de ye n bɛ kuma se tɛ minnu ye président e mana bana e bɛ solution sɔrɔ jigiya bi mais jigiya tɛ minnu na dun olu ka le tension éponge de Ani Gabriel Touré n'a fɔra k'olu bɛ grève la pendant un mois k'an ka ɲɛ tugu k'an ka tugu o kɔ pourquoi gouvernement tɛ solution sɔrɔ premier ministre tɛ solution sɔrɔ Hasimi e fana sigilen bɛ e bɛ ka k'u lajɛ k'i b'a to gouvernement bolo u dɛsɛra baton minɛ i ka nin régler mɔgɔw ka lafiya donc ne de tun bɛ yan nin tun ye n ka kutuba ye papa k'i fo k'i waleɲuman dɔn Ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye Ala ka ba c'est-à-dire n'i siranna ko maaw bɛ min f'i ye wallahi i tɛ tiɲɛ fɔ jamana in kɔnɔ k'a fɔ ko i bɛ kuma i bɛ min fɔ an yɛrɛ tɛ fɛn bɔ Sogɛli ye tugun parce que a bɛɛ sɔrɔla Zou de bandaw magara aw ka mɔgɔw la aw taara ta ka taa fili a ka ganforo n'a ka kɔnkɔnforo kɔnɔ ni Sogɛli magara mɔgɔ kelen na aw la sisan aw b'a bɔ yen an bɛ kan ka fɔ k'a dɛsɛra aw bɛɛ la a bɛ yen n'a bɛ yen a b'aw bolo yen an b'aw fo ka waleɲuman dɔn Ala Asimi Ala k'i kisi ne y'a fɔ bɛɛ nin ye bɛɛ b'a dɔn a dan n ko n tɛ tugu gouvernement kɔ ne bɛ Asimi de kɔ wallahi n tɛ tugu kɔ parce que n b'u dɔn u ye min kɛ Buwala an y'a ye u ye min kɛ ATT la an y'a ye ne tɛ tugu politicien kelen kelen Modibo Sidibe Umar Mariko Haruna Filila Zumana Sako sila tɔ ninnu tayi makula n tɛ tugu maa si kɔ hakɛto bɛ nin ka salala Mahamadu n'a diyara ye salamu lafiya Laji Keyita kuma kelen do koyi n'a ma diya i k'i ka barama ju sɔgɔ i k'i ka da bari burula tɛ s'i fɛ yen voilà ni ne bɛ nin kuma la n yɛrɛ de kama Ala n b'a ɲini fɛ i kana diya n b'a la minnu tɔɲɔnen don n b'a la minnu dɛsɛra n b'a la jamana bɛ taa bolo min kan a man di n ye ni ka sɔrɔ fana Sogɛli hasidiya bɛ n na Ala i kana hɛrɛ kɛ n ye hasidiya tɛ n na foyi mais jamana bɛ taa cogo min baara tɛ kan ka kɛ k'o tɛ fɔ n b'a fɔ piyan Ala y'i ci a ma de a fɔ a ye n dɔgɔnin Ala ye komi ko n k'i ka cɛ to yen n sɔnna mais i b'a fɔ a ye ko Gabriel Touré ni projet bɛ kɛra ko ministre dɛsɛra k'a yɛrɛ ka wuli sa a ka solution sɔrɔ a ma ban kɛlɛ tɛ yen o Ala yɛrɛ bɛ ne dɔn ne ye mɔgɔ min i bɛ n dɔn e bɛ ne dɔn ni bɛɛ ye i b'a dɔn ne ta tɛ nako ye n ta tɛ place ko ye ne ta ye fantanw ka lafiya jamana tɛ s'i fɛ yen n t'a dun tɛ s'i fɛ yen Hasimi kuma laban ani Sadio a ye wuli k'aw jɔ jamana in bɛ taa bolo min kan a ma ɲi dɛ n'aw ma aw kɔlɔsi politicien dernier minute ninnu u b'a dabiri aw da la ka tila k'aw janfa bilahi talahi walahi u ye min da i bɛ k'a kan aw y'o ye o ka san 4 kɛ i bɛ k'a ka gouvernement na ka